يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته أقول يا أمام لمن يرى اتقوا الله حق تقاته أنا فنينا كمقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أنا يرجو الله قرآن كنا يرون الله مجموع في قولك هذاك قلب هذاك قلب دم أنا فني آيين كسبه والمكا كلامي لا كادي إذا دم سنوما abi jugu ya bo abela jelena tew apolo de ne hazaka ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna fulana jima ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin summa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yutikum kiflaini min rahmatihi ثم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ثم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا ثم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد ثم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة هذا فرع دون ولم لا آمين يا رب العالمين أبا حكي تعالى آية نمو كأسرين والمكا كالانجيلا katika demsanu kono kana mo ke mbati nyana atama bi arabi liman ya basu du sukunna de Allahu akbar anga anyira na fanin fenu de kana demba ya unna fanai insha Allah bismillah ala ko jogadi ko ya ayyuhallazina amanu ittaqullah dan al maqam khatir jiddan abi al taqwa al kalam ala madha ala taqwa ma mana taqwa ala nisra ya ko raibime أقوال العلماء في التقوى سيدنا علي أما لك تعرفوتا عليك شودي تدرى الخوف من الجليل تكسر قرطا مسانيا أيوة ولا بقى مقدم بكنا إن شاء الله شكو بساكا فليتفضل مشكورا بسم الله الخوف من الجليل والعمل بماذا بالتنزيل والاستعداد والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل نيني على يسرا سيدنا علي على يسرا كورو تشومينا تمانا ko na fara da made ki bisra alanye ibe ni kriteru ne bisra na sara idike al khawf min al jalil ikasra alanye korota masanya wal amalu bima fi tanzil ikabara ke ni fenye mi qur'ana kono era mo ta qur'ana era la ta do era qur'ana era bi kala ron ni titai ya warida bil qadim ala bidini min dima warda bima tasmahu Allah laka takuna adnan nas bidini min ala ya dima kana jana de ni jana nay do ay gafsane warti ge wallahi jana nay do takun adnan nas ala tibuka mawla ma karle bidini do summa maza al istidad li yawm ar-rahil tallabe li yawm ar-rahil sayadu saya bisa rodong nauka sawa illa benendo. Ini alanya seraya. Pamuna donc alanya seraya dikluida alanya seraya alaba kumaka Qur'an ko no chamana de. Wa fa ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Kanga seraya alanya seraya yera. Alanya seraya yera anti sogo kebi. Bang alanya dire ko ju fanusikat. Alain ayin akiti ni kaboy wa baqiya ar-rasmu fil Qur'an rasmu fil Qur'an kono ko bunyo munyi wala sadu farana baradika na fara ayat kilo harfu kilo Qur'an kono ala ba ta baradi kama wolon lay ka di dawma donc na soro ni min tusera ni min kiti bilila no tusera ka ba Qur'an na o to do bola nga baradi la o de la ala ya kiti tusera boy ka sebeni to anga kala ana to ka harfu kile baradi kama wolon la sarakata wallahu yudaifu liman yasha ana fadini aya jumaye ne wile fattaqullaha mastata'tum daga sira alanye isego da majirata mo sira alanye isego da majirata de la ko ala ka alanye sira ya ala ka damma da ala kuma alanye sira la Qur'an na yoro chamana ala kambe sababama ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون aya ji aka na safi ko ka sura islamawi واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ayatul i'tisam akan nyomba ambela jelen ka nyommine ni ala ka juruba keleni wala tafarraqu angana farade ya sawa واعتصموا بحبل الله juru kelen min jama ka ambela jelen le no de dine juru al quwwatul islam ana nyommine no de juruba kelen no ma ko la ilaha illa allah in bela jele fatile batile
be ini be mo la je kana adama den fula ka dan to fula wal maka adama den fula ka de oro fula kana kete no aflo do ko be la je den bono am fa adama na be la je adama de unde aba am fa adama fa dana ka bo bokal واذكروا نعمة الله عليكم أيا لك نعمة يوكسماوك إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم ومن أوكم ينجوي فألف بين قلوبهم على أدوسكم فرجون كان سيدنا محمد فأصبحوا arabu kabila ku misega skalo wake kelela ko sodo tamato e okononin do fanchi kabila mu skalo woro dugu chakama sodo bolto e konondo nyara chika ka fanchi dugu bi chokama ayo nyona lo maye kira de nana kanunu bela jelen koy arabu ga kelamu mun biya no al auswa maza ka kelamu mun bela jelen fa ka bantu kira ala ya duskun faranyon ka ke kire ni sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam فأصبحتم بنعمته إخوانا أمبلا جلين كربال ماما إني على كنيمة إنه إسلامي وكنتم على شفا حفرة من النار أمبلا جلين كمي تسمى الدنيا دادلا فأنقذكم منها على ينكسك أبوالا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كذلك يبين الله لكم آياته أقول نما على بعد آية وبنغوي لعلكم تهتدون ولا سامسك كندا شكو من على كندا داما ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير قلت ما قلت دوكا صورة أولا من مولك كتا علما ويأمرون بالمعروف إذا محمد من دونك كنت خير أمة أخرجت للناس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر رسالة الأنبياء من يكرهوا كشيء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بسم الله ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه أقول من أدنى يردوا بفين فسره ابن عباس في تفسيره حبر الأمة أقول تبيض وجوه أهل السنة وتسود وجوه أهل البدعة الله ابن عباس يا فرقتي أقول ما من تقرأ كذا السنة كو كذا تابلو كو تبيض وجوه ولو يردوا بكين يرجعهم إلى هرجودو ما من بناك كذا سرلا كتب بيرا سروا كو ولو يردوا بفين لا هرجودو jabo te kad la nyaada ma de la hara jodo nyera jemon ani nyera jume ani nyera timon anga ni couleur timon ko tere ayde mo ko be wuli la hara jodo ba faro mo munu du nyera bela jele noro lelu sima hum fi wujuhihim min asari katuruta ulu nyera bi finde ala ya ko qur'ana ko no cigo mina tarhaquha qatara sinke maka datugo ulaika humul kafaratul fajr boy mumunu tawlu bi je far ako wujuhun yawma izin maza musfira nyara da wujere mai babu so ma kana ni je to mina dohikatun mustabshira ulubi yala ulubi munya wa wujuhun yawma izin alaiha ghabara gongon ne bika turu nyara ta gongon da matere tara hako al katara diguru kala ka da tugu kafaratul fajr wa katubu tay alaka anyira noro bismillah وأما الذين اسودت وجوههم أبو مامون بينول نيوفنا أكفرتم بعد إيمانكم كافروا يا أو كافر يا رأي من يلين كفوا ذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون كافروا يقال لا جبنا نيو كافر يا سبب كما وأما الذين ابيضت وجوههم أبو مامون بينول نيرو جيرانو إسلامو نيري ففي رحمة الله قلوب على كهننا هم فيها خالدون قلوب من على كهننا تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق أبو سيدنا محمد ني على كآية ويامبا كاليكا نيتشين وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف يا كنتم للناس خير أمة كنتم للناس خير أمة أو ذكر هراء موما مندين بيل كمنين بيلا جلا أو ذكر موما هراء كنتم للناس خير أمة أخرجت يا سلام مندين من تمنا محمد مندين ولد هراء بوينا مغوكان كتمن مندين تو بيلا جلين كمون كما
ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ta'muruna bil ma'ruf abunyo yamarani sharia don koy wa tanhauna 'anil munkar abunyo balika boko ko ne ma wa tu'minuna billahi abukla kalimani Allah tukun barabana ne wa man ya'malu min as-solihati wa huwa mu'min e baran monte asharti jume asharti de limaniya jenne nan ko ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. على ما قلنا كتابو دونغو كل من يرى لكان خيرا لهم كودكم كوما هري. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. هم المؤمنون بولا نفع عبد الله بن سلام من يقول وأكثرهم الفاسقون أنا أصلا جامع بيولي شاني كلاويدا. لن يضروكم إلا أذى. وسنا مورو توتورف إلا أذى فنكرا يكون توري. وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار. ونو يعني نك أو كله يولوكم الأدبار وبو كودو. ثم لا ينصرون. تكلاك دلنا صورة تقولين. ضربت عليهم الذلة. على المجيء بسوكا. أينما ثقفوا. نصر لا يرى. إلا بحبل من الله. إلا بحبل من الله. فناكر دنا يجري كبو على يرى. وحبل من الناس. أن دنا يجرو من الناس كبو مغو يرى. أكثر جيل مؤمن دوكا نفلاري دو. أفهمنا وا. فهم مسكي جولي تنادرو إيه نفلاري بحبل من الله. ni la ilaha illallah wujuru no jure ka ba harayo no islam yayi ni kara islam yayi juli kana wa hablin minan nasi otumana ni kafir fana na tara jigi islam doka aduli kana islam en kama ni qur'an ayan buri no fe ala ka me sababa mo bismillah wa ba'u bi ghadabin min allah ala bo selena ni funi ka ba ala yoro wa turbat alaihim al maskana ay majigi go suka zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati allah ala ka bo nyama bu kafirin ala ka ayawi yaqtuluna al anbiya bi ghairi haqqin wa nabi ma fa'ala kasara amakeche zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kaza sababu ma bo fo ilawi ala ko tan ni jabar nu ngara dan to wala kalawi da laysu sawa'an ala bu be man kan kitabu dun to be man kan de min ahli al kitab ummatun qa'ima akoma ndo ngula mumin jomeni kele yayi yatluna ayati allah lebe ala ga ayaw kala ana al-layli wa hum yasjudun ana al-layli suwatu kono wa hum yasjuduna wa lebe sujudu be alay yu'minuna billahi wal yawmil akhir lebe liman ya ala la ni dallama wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ya mariani sharia don ko ga mo bali ga ko konneuma wa yusari'una fil khairati kele ya hera baraw fe wa ulaika min as-salihin ala ko lu de ni man kala ala kan fara uluka وما يفعلوا من خير فلن يكفره أنا وما تفعلوا يا سوا ترى أفلا بلا جلبي على فنا يتمين ولي كرلا فلن تكفروه يا سوا ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه على تكفر ولياتي كبار على شيء نيمين كادر على باسبه والله عليم بالمتقين على دوني مسايا على يسرا بولا إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت هذا قوم ظلموا أنفسهم أيام موقع فرني صار فرني نبى فنو تسمع لما سنك دو فرلا كاي جني كابانتو فأهلكته فكفر بلا جني هلاك أيام موقع صار ما من بيظلم أنفسهم منو يركون توي فهلاكته أيام كفر بلا هلاك وما ظلمهم الله على موجودين ولكن أنفسهم يظلمون نو يراد كمو يركون توي وباجر كافر بيجي ما يامين كاتي فوي صار يريلا هنا أكو ما على تقول يقول دجان يسارا مسا kafir bi nyuma ya minke ala ba bara ba sarata majena ya abake shiye ka dama abake kena ka dama abake na fole ka dama na sarado ma ta foi soranye ala kan be sababa mo do ba foi za kun ta fi ni'matin faraha fa innal ma'asi na ala ine ma ke ka kolasi ala ko tare bi ne ma wuli ka ba ma ka يا أيها الذين آمنوا جيني بوكو كونو دي على كوتا دي بوكي وداوم عليها بشكر الإله ni ay fana tibuka ala kota dara nema bika jini kata tika barakada sona bini kugari ala ka besa wa ma fa innal ilaha sari'un niqam bismillah يا أيها الذين آمنوا أقول يوم آمنوا لمن يرى لا تتخذوا بطانة من دونكم أكنا كونو فنون من كافر لا baraka ko ko nyom mina mo wero la min tawdo o jomi
kafiri la ya'lunakum khabala uto au kuntala surne cheng na fiyo femin di halaki daro ni anina na ka korobo kafiri yere la islame femin di halaki ga ko mi ba fa ga ya ba o ga ko foi tala adi halaki di no fe la ya'lunakum khabala uto au kuntala surne cheng na de la yukassirunakum fasadan bismillah waddu ma anittum dan ba au sana daro de kabi anittum yayi لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم فمن با أو سنة ودي عنتا إلا من خشي العنتا لما مثلنا سنة ولا مثلا يرى الله أقرأنا سنة قرأ يقول جنادي لما مثلنا أو سنة يبصر كجوا مسافر ما عنتم فمن با أو سنة يا سوا ويجينا عزيز عليه ما عنتم فمن إسلام أو سنة هو كجلا كرامته كابو تقولا waddu wakamu ma anitum fonka ba uslama usene ode kabi qad badat al baghdha min afwahihim alago jugu de banina udawla wa ma tufi suduruhum akbar ako fenu duskuno ko juguni datay qad bayyana lakum al ayat alago ani ayo bannawi in kuntum taqilun la sarawi hakili tiguye ha antum ulai tuhibbunahum uslama munum fleni abkadirin num fe wala yuhibbunakum awfere وتؤمنون بالكتاب كله أبل ما نيك سامع الكتاب ونون بلا جري وإذا لقوكم قالوا آمنا ويعوكم بغفو لمن يرى وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل كسرنا تقول وإذا خلوا نور لم يرى من نوتي وبولو مونو تشي من الغيظ ديمي جلفه قل موتوا بغيظكم على كايسا انا ديمي جلوي إن الله عليم بذات إن الله عليم بذات الصدور على يدني مسايد سكون كنا إن تمسسكم حسنة تسوهم أكوني ما يعوصر بجلوما وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها يعني تيجوا ما إسلام وصار كافر إنهم بنسوا ديانوي وإن تصبروا وتتقوا على إسلام أو سبب الله كسر على نحن كذا بردقوا تأو طرفويلا إن الله بما يعملون محيط إن الله بما يعملون محيط على قنيل لملكي مساي أكجونا ده وإذ غدوت من أهلك أقوم من سيدنا محمد يبويك إسلا كبويك سمو وجلا تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال كرب كسلامو بلاس بوسيكي سيكي مقاعد للقتال كلا سيكي يورلانو يقودو كلا والله سميع عليم على يمني مساي على يدني مساي يقودو كلا عليك في السنة الثالثة من الهجرة الله هجرة سنة 7 يقودو كلا كلا من الكرا يسسا أبو يقودو كنكا أبو كسلامو بلاس يقودو كلا جلا ركوسبه aka islamo bani kala damina jara islamo la kala laban goyaru la ka sababu ke mi yekra ka makan soso jara soso dora bara chana wudu kala jala ra kulli wudu kala jala ra bismillah wa إذ همت طائفتان منكم على جمع كل فلاس ونينا أولى أن تفشلا كل فرقة فقط والله وليهما وجمع كل فلاس بسبار علي وعلى الله فليتوكل المؤمنون بلد لكوت بسمع الله ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة وجنا علي أوسلامو دمه ببدر بدر دو أودو كفى بدر كلا دكرا علي أو دمه ببدر دو وأنتم أذلة كفى أوسلامو ما في كيمين ما كما سباني ما تان سبا وبسي ما باكلنا واتقوا الله لعلكم تشكرون أيسر على ولا صوت على بركة تقولنا استقول للمؤمنين ممن سيدنا محمد بك فمؤمن يبدر دو ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين يلا تأوسا على أو جدي أتأوسا على أو جدي من ملكة باسبعي كبسام كله لا منزلين على ملكة منجين كبسام كله لا كناوا بلى شنو إن تصبروا وتتقوا نوصب الله كسر على ويأتوكم من فورهم نون على أو ما أونو بنيكا هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة على بسكا أو جدي من ملكة بادوري مسومين من تمثالين من جلمو جامو يوال ما جلمو نرمو مو ماي ko badri do jibur laga jalan mu ko nera bu mande ka jara bele amay abuka ameleke ta afilika ta ko fe aboti wala وما جعله الله إلا بشرى لكم على ما كفوا كما إلا بشرى فنا كرا نسدي ولتطمئن قلوبكم به
lakum awiye ولتطمئن قلوبكم wala saw tuskum bisaka basi inai وما النصر إلا من عند الله debe bo ala de yoro العزيز الحكيم ala de bonya masay ala de kiti masay ليقطع طرفا من الذين كفروا fa ala kan nun kuntige ke mo wala mamun kafir yana أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ni nun kuntige ra do fale ala se kuma na da kafir nun kuntige te ando ko ni awati ga te fale bile aha aw la bida wal mabul lebu ko ya fale bo kai ko se go digo warole ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم. nimdo wasoro ni aya sababu nuzul bala kra de dimina go kra de dimina o do go kra de dimina kabila do ko kabila tu ra'lin wa zakwan wa kabila tu usiyya don kra nun danga ay nun danga kana tar rasul sallallahu alaihi wasallam shahara kama kele kra do kono te ga do da abu danga Allahu akbar. اللهم لعن رعلا وزكوانا وأسية عصت الله ورسوله نقول دلت عليه نونو يكون كده نونو ده إسلامه فقط بئر معونة في بئر معونة هكذا عضل غضى الوقارة نعرفكم غضى الوقارة وتقولوا ده معركة مذاكرة الرجيء وكذلك بئر المعونة إسلام وإسلام يعني نقول ترى حافظوا دو بلا كتا حافظوا ما بي ولوم لا تبتو كلام قرآن حافظوا من بلد جلين جافا وبلد جلين فرا الله أكبر. tapi lami yoke kira kalau kere Abu Dana Abu Kunu tiga syaharan wahidan domon Abu Dana Allahumma la'an ra'lan wa zakwanan wa usayyata asadillah wa rasulullah ngata nimbala gere na be kan ngala ko tigara ko le salaka min al amri min shay foi si bolo Muhammad ne ala ka kola tugum ko doro أو يتوب عليهم. na ka de nyebi ka munun daga mi tubi munu ka أو يعذبهم na ka de nyebu nya kata فإنهم ظالمون. ako wa ya ko to nyana do da na ko foi te bolo ko ni ولله ما في السماوات وما في الأرض. bani ala ta ibe mi san ko ndu ko la يغفر لمن يشاء ala bi afa mo ma mi ya ja ala ka na jurumu ya fa ويعذب من ala يشاء mo nya ga ma mi ya ja na ka la diriyai والله غفور رحيم. ala de ya fa masai ala de hina masai يا أيها الذين آمنوا ala ko ya ma mun ni man yara لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة akana riba na ko do ada apa na jidile muda abatan jidi nyonya la kana gede واتقوا الله aisha aranye لعلكم wala تفلحون. sabu se kan yoro sore tugo mina واتقوا النار التي أعدت للكافرين aisha jahannam tasmanya milla bena kafiruye وأطيعوا الله والرسول ay tugo ala na ka kira ko la'allakum turhamun wala ta'ala se ka hina wala de وساروا إلى مغفرة من ربكم abai tele gata ya fanye magaba mayoro وجنة أرضها السماوات والأرض. وجنة أرضها كأرض السماء والأرض. Karena kada yang aku وجنة أرضها السماوات والأرض. وفي آية أخرى وجنة أرضها كأرض السماء والأرض. Al-larger, al-jene longer tere, al-largeri, no ya afan surumai. Ko be sampolo bili wolom lan fo pensele andu golo bili wolom lan pensele o ya ardo ya largere ma longare jume أعدت للمتقين ala ga ayo la be ala yesere bawi الذين ينفقون في السراء والضراء amul muga na golo na bagati fi sarai noya wati wadarrai ani degun wati والكاظمين ani الغيظ mamunu mi dimi gelan kunu والعافين عن الناس ani mamunu mi yafa mawma Allahu akbar والله يحب المحسنين. wala atina anin nas mama ni bi yafa mawma ala bi yafi yana الله أكبر. Anya fi siyar yawma wafati Syu'bah bin Mughirah ada surah hunaka Abdullah bin Jarir bin Abdullah bin Jarir Syu'bah bin Mughirah ale kunye uka jamana guberneri kana wali Kufa ale fatu do Abdullah bin Jarir ale de ka janaja do ka to misiri kono ale de yala min baru sanfe ayala min baru sanfe ako jamama ako ayyuhan nas
عليكم بالاتقاء والسكينة فإن أميركم سيأتي الآن. الله أكبر. ده سورة شعبة بن مغيرة عليه الفاترة. لذلك أمير المؤمنين يودون وبنا ناجنا جاك وبكنا ناي نسير كونو. ابن جرير عليه الله من بارو سان فاسي سابنا خطبة. Aku ada macam aku Israel alanya, mbau mana alanya Israel, ani bersegi, akannya muka bina sisa. Akannya muka bisa lakukan sisa bina. Aku wasafu li amirukum fa innahu kana yuhibbul afwa. Allahu Akbar. Aku akan ya fadili, angannya muka ye. Aku ya apa pun kanai. Kuni muka pun koju kala nyena maya kono, tak kumi ya apa muka ma. Amfana bi, anga ya fadila ya alate. Allahu Akbar. Hatta minna ka hata bi mununa, urufa naka ya fama. Allahu Akbar. Aku ale alqu wa laqad bay'atu Rasul sallallahu alaihi wasallam ala al-Islam fashtarata alayya. Aku do menit harakran apa kata bayar ka Islam ya la. Kira syarti dale maka bayar la de. Aku mau wan nusuhul li kulli muslim. Api bi kon nanje ya, Islam den keleng-keleng bela jele. Aku waha ana lakum inni lakum la nasihun. Aku wani pelakang kon nanje ya bela jele de. Allahu Akbar. Ako suraka ala ya fadili, ako khutbala. Akele ko faga ala ya fadili, ako suraka ko amma ba'd. Ako ya mo min bela jelen ko fe. Nye sharti min dikrama, ka fo min konna jeya Muhammad madden bela jelenye wa rabbi hadha al-masjid in kalna min misirin daba mana inni lakum lanasihun. Wallahi nafla kan konna jeya. Yaghfirullahu lana wa lakum ajruna qabul. Khutbah ya rabbi bani fulen ni koran ya tan. Yo Islam kan ti konan de Islam in no Islam nyo kondi. Katla kai ti dama ogazo mana presente ibi se ka wajulu min kai ba wajulu ka kono. Ale ni tai ni ta. Islamo sigidando yani amirul mu'minin ka janaja kana. Ai konan je mi na yo lahiru takira ka wuli ka fo mo ko ka sira alanye ku ka konan je uye ku basigi sonu ka patron bina uka klaka ala ya fa de la ka kuma ya fa mogoma akale la hiru kira maka fa ba ko nan ja islama bela jeli no ga zo sorale ale kalena ni misirin da ba mala misirin tigla wallahi ala ya fa nan ja ya ala ka ya fa bela jeli sana da tanga kata ni o ga zo presentera na nyo soro de guni yorola aka wadi lukuma do ko na nyo soro ko yorola aka wadi lukuma do ko na nyo soro ko sugula o kira ka sahaba do kumiya lukumita في 10 ذي الحجة وبتاع شغلة وبتكبيرك والناس يكبرون بتكبيرهما. الله أكبر. بتاع شغلة نقول الله أكبر كبيرا مغضبون فالله أكبر كبيرا. كراك صحابة. أيوة سأذكران بتفضل. وكان السبب المفسر كتب لك كما دوفو أكاكا ولا من كما سيكاجا لما كا ولا. Saya katakan kuma fo ni kisa ma ba fora akoko kuni baya ke domina krafe ma fo tara donc islamaya dun kai baya ni wala yemu baya ni ke wala gafa Mashallah Allah ka be sawa ma donc amen men fo islamaya sharia la al bay'atu wa qara wal mubay'atu hiya rakira alam wale baya kwarai nuna mutane baya yanka ba ta masu islamiyya da falon beto baya kwarai jume an Allah hirudi ala na ka kira maka fantu jamfa baya min kira islamiyya kuma niki ba jata da ta baya akeme a nikola dobi ta baya ke kirai kafo Allah ta kuzuhum fil haqqi lawm kira fulla fuka ta se lahara jodon ma ne ti samen mo ma bile ka ala ka kiyan ko ye bay adoy Allahu akbar. ani bay amni ke suratul mumtahina na lahidu woray islama do gantere ayi da bi islama do ala raka kuma kala ko iza ja'aka al mu'minat yubayinaka mun no ga mu'minu ye yanu ka se e bo de fanya sake
ودي لا إله إلا الله محمد رسول الله هل دي بيان كمكة نما من الناس أمير المؤمنين كنت يلا مغبنا وبنا بيان هاي شيخ أحمد أمون السعودية كاتكوا نالله روارا من كراي من تارا مسوي من تا كراي وتسلم يا دون كاي بيعة الرضوان كسب أي maka selama ada menesai dek santan kele bayatul ridwan ofana kera bayatul akaba ula kera bayatul akaba tu saniya ofana kera nim bela jere donc baya pora jume wati do de bina islamu bu faranyo ka dora kata lahiru di kirama kira amisa yo ibu sayo ma amisa yeno ambe sayo ko ne baya ay maka fon inima lahiru woro ine takiti imaka islamai o sebene tana dina da beshila alquran ayat nasjal la jaga iza ja'akal mu'minat ni mun musomna ni mayubayi innaka bina lahiru woro itayi mun yo ga mu'mini ya nukana problem tala ni ki bo lahiru woro ta ba finya ntini ga kabayira ya islamai ko na bibi wulum la woro doro ko te to ga to go ga makan kele min ba dirila ka fo ita shi kai kan yana maya kono bile o de la ilaha illallah muhammadur rasulullah ni ma ne ni fo ikara islamai me hanni na ne jo kal baya lahiru worata imaka islamai de ni sara ta dire sara makan kele de bi mo ka islamai o de la ilaha illallah muhammadur rasulullah dirila jigina sahaba ya fo dondola ulu sigire ne dirila na ka yarke mugay kana jo kana dua ba ka islamu kala islamela ani limaniya ani isanu dina yere pembe ka nyefo ka ba fa asnada rukbatayhi ila aya kumbere kunda ka kumbere semekra kumbere la mo mun bela gele ka fa mamelo la yura alayhi asaru safar masima tama no yala wa masima dele kai anana sigi ka kira nyinga islamu bela gele nda balelo ako ya rasulullah ako islamu muye أخبرني عن الإسلام أنا لا مدى نجيب لنا كلا ديركتيدي أقول سلامة ديمي إكسيرا قبول لا إله إلا الله أنتشر لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله كسيرا قبول مسيكي فعلا كلي سيدنا مورا على كتيدين أقول جمع كوفي أقول وإقام الصلاة إبي سيديو أمي جمع تقولي وإيتاء الزكاة إبي جغابو ani jume tuguni sungalo somo ramadan ani jume hajjul bait ibe la horoma kawle ibe ta tiji ne ala ya seki ako saddaqta ya rasulullah ani be kany ni ga kira ba jabi aba saddaqta yake bo ya rasulullah akhbirni an al iman ako ne islam ya ko islamai ni pendur de barabana ni fenwara ya kono mati kano kede islam na do ga bonte Allahu akbar apa munawa ni da don kai atma ni fo wara ya kono sa o ulu se ka ko wa wi ngaslamia de fle jibril bi ka kira ni na me saba sita do ko jibril do ko Allahu akbar atale ngoma ko kira ma ko ni manya dime ya ra ba ti dal jena ko na dima ni bania ha di manya do se ne ko to flani ni min ta be ka bi ko manya tema ika islamia masaha ko de antu min billah antu bi manya alala ka do ko ala bi wa malaikatihi kadala ko melaka obe wa kutubihi ikadala ka kitabun nu ule ala ka kitabu digina ka wasangola wa rusuli kada ala ka kidona wal yawmil akhir kadala ko la harajo do mijo wal qadari kada ala ka latigala khairihi wa sharrihi nene madako manu diskune maka mumune folo Allahu akbar ako saddaqta ya rasulullah ako wallahi yake ko ako akhbirni an al ihsan ako kira ko nyuma ya jume ha al ihsan sufiya dalu tayoro de ni kraka hadisa ko tazkiyatun nafsi min ar-ru'unat ni mi seta sanya chugumina foka ala dot ade ko mi yade ala la ni marati ni ihsan ni mai o jaga nya diga tugo chawo de Allahu akbar ko lu ko tarsu bima katemini o makama tu kono foka tase amma kamatu daire ma iba ala batu ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara ako insani ejume nyumaya ako nyumaya de ka ala batu na finya ba ala la ede martabatul insan
ako ni be ka ba ne ko ni mai ki ka dala ko ala ko ni bi la Allahu akbar ako nyo fana fam donc wajira ka ko islam bi mu'min bi muhsin bi ma mu'min sira darajati bi ihsan tawti gele nyade Allahu akbar ibi tawya la hara jodo olu bi taa maa ba kɛmɛ kuma bɔ ɲɛna ka bɔ jahanama kɔnɔ don na ka taa n'u alijɛnɛ kɔnɔ i yɛrɛ jɔlen ɲɛna e kelen kɛmɛ k'i yɛrɛ jɔ i ma se k'i yɛrɛ tila wallahi a ko akhbirni an anha a y'a ɲininka ko donc a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ɲɛna k'a ban a tilala k'a ɲininka tuguni ko a k'a kibariya lahara jɔ don na a kira ko ale lahara jɔ don wal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il t'an don yɔrɔ ye ako akhbirni an amaratiha atinin kibara lahara jodo tamansen munum bale ka fanye ako antara al huffata al urata ru'a asha yatatawaluna fil bunyan wa fi riwayat ukhra an talid al ammatu rabbataha an talid al ammatu rabbataha jomina mawulo Allahu akbar wantara lo fata sen tege sen adama den tege sen angolo tege langolo daba genau olu bo bursu kono kana dugu ba kono kana ke situye kana ke multimilliardaire wi akona yo tumamna wala harajo do kama sen sele Allahu akbar amasea ya de me nanga dugu ba kono nanga milliardaire fo fa mi aklante bela de be mora bursu kono kana Allahu akbar asera wa mase donc min hadithu jibril saz karame min fo aywa comme an kuma na lafzul baya chama ne kera islamia kono anana kera yere ka hadisa kono yoro keme an yoro bi saba an yoro kile lafzul baya fil ahadith an-nabawiyya kera ka hadisa kono la asima ko islamia do kan akon kera baya to redwanu lage redwanu be gaddo min aw kera bina ta ka do makka ma ba kele ani ma keme duru magan ka kuti do Allahu akbar odo bela jele ni bolo da kera tegala ka baya ke ya rasulullah ba ko rojme amila hiru dima na mi sa on de mi sa ya bi ko anti faraka bilatu wala kera la yarijun nar man baya tahta shajara Allahu akbar ma shiti do jahannama kono man mi baya to redwani ka shiti do jahannama kono be do aljana kono Allahu akbar am ga ko baya to redwani be ga ke bi kana anya mere ala ka be sababa mo inshallah donc voilà inshallah donc ame baya lahiru woro min bi no amana kun fo mo ka fa mo parce ni kuma na tabolo ka ta jamana kono be ni tabolo ga ni tabolo la gosila de nyemi di ka tabolo la mbo fi bo bo ala di tanai on ta di yo suratul mumtahinata no e zahiru woro mi no bu fola ko o islamia don kan te ala ko qur'ana ko no chugodi ya ayyuhan nabiy idza ja'aka al-qur'an ab suratul mumtahina kono mamina kira ko madina hijra nana ko mo ka hijra ka bo maka ka ta madina otumana muso do bieno ulu ya nyini ka hijra ka bo maka ka ta madina a muso chayara ko jufu mo do nana ko sisa ko nu muso nu est ce que nu ka hijra ka bo ka maka ka ta madina ala ya ka kira de kama wa wal mo ucho de mandu ye passé ne hijra ke ni che ka dire na mo so furu bu ka ba ni no kolte afara wala tumassiku bi ismil kawatir otumana ala ka soraka ni lahiru woro ndi kirama examen kama ka toga da ko examen suratul mumtahina examen sura muso munu bina ko bita madina nu tarabe examen kuku ku teste ka fle nu sona ka lahiru woro nda ko ro na ala na ka kira kama nu lahiru woro nda ko ro mano kama Allahu akbar arjigina nin ko ne kama ala ka soraka ko za ja'aka al-mu'minat ni mu'minu muso munu na ni ma wasra liman yabula ka bauli man yara mema mun ne ga mu'mini la ilaha illallah dobina lahiru ne tasisa ka examen ku kun kalaje ala yi sura to ka ko suratul mumtahina examen sura ka examen ku kun kafle ako yuba yi ina ko bina lahiru dimal lahiru wara bi sarakana
Allah afamuna wa don ni la hiru waranta otumana to ya bani o ba jira ka fo nun nana ndi baniya yere kan afamuna don ko le kara o chogola ala kan be sawa ma insha Allah kamara bismillah. Salamu alaikum. Waju yɛrɛ a ma ban wa? An ka bila ka wa ala t'a fɛ de. Ala ko min o de fɔla an ɲɛna. Silamɛya, limaniya, hinɛ. Ayiwa ne kɔni hakili la karamɔgɔ ye nin bɛɛ fɔ an ye nin mɛn. Ni maa min taara nin fɛ i bɛ fili wa? I bɛ fili? N ko de la an bɛ waso n'aw ye. An ka tafsirikɛyɔrɔ yan n'an taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ waso ni tafsirikɛyɔrɔ yan wa an b'a f'u ye dɔkitɛriw caman de bɛ an fɛ yan amisariw bɛ yan tijaniyaw bɛ yan sunamɔgɔw bɛ yan kadiriyaw bɛ yan i mɔgɔ bɛ diinɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a bɛɛ karamɔgɔba dɔ bɛ yan a bɛɛ karamɔgɔba dɔ bɛ yan wa ni ɲininkali sera min ta ma ni ko bi dɔw ma o b'a ka hakɛ fɔ i b'a dɔn k'a fɔ namara tɛ nin na wa an bɛ dugawu kɛ yarabi fɛn minnu bɛ fɔ ala k'a mɛn ni tulo d'an ma ala k'a mɛn ni tulo d'an ma n'a y'a ye an bɛ an ka sunɔgɔ ni baaraw dabila ka boli ka na yan ala ko ta kira ko ta o de bɛ fɔ an ye an bɛ na o de kama wa an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ko a ci o caman na an fana k'o mɛn sinon ne kɔni bolo kɔni min fɔra sisan kuma banna de ala ka nin mɛri tulo d'an bɛɛ ma a jate b'a ka sala araso kamara an baraji ayiwa nin ye an ka majilisu yɛrɛ kuma donsow ye nin ye kamara ye insha Allah o tuma na ba ayiwa tuma min na ni Jibrila tilala nin na a bɛna taa ko dɔ kɛ tuma min na ni Jibrila tilala nin na an ka taa mina d'a ma kira ko a ka sɔrɔ ɲininkali tɛmɛnen kɔfɛ ka ba o ni ɲɔgɔn cɛ a ko tuma min na ni cɛ in taara ye cɛ min nana sigi kira kɔrɔ ni u taara tuma min na cɛ taara tuma min na kira ko min bɔra yan nɔ a b'a dɔn k'u t'a dɔn ko haza Jibril ataakum liyu'allimakum dinakum a ko ne ye Jibrila ye a nana a bɛna aw kalan a ka diinɛ bɛɛ la k'a ban pewu kuma silamɛya banna ne kɔrɔ nin ye ta ni taara dɔwɛrɛ minɛ min ti nin ye innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun ala ye fɛn min dan a bangenen don bɛɛ b'a dɔn a ye minnu haramiya o bangenen don bɛɛ b'a dɔn wa baynahuma umurun mushtabihat fɛn ɲagaminen caman de bɛ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ i kɔlɔsi dɛ faman ittaka subahati faqad istabara li dinihi wa irdihi ni maa min yɔrɔ jɛ ka bɔ fɛn ɲagaminen ninnu ma i y'a dɔn sitanɛ ka kɛlɛden ye fila de ye n'a dɛsɛrila ɲɛnɛma fɛn bɛɛ la a bɛ na ni attaquer ni yɔrɔ fila ye ashahawati wa shubuhat aya ti dɛsɛrila o fila la pewu Sheikh Ahmad Saudi donc an ka Ustaz Ahmad Saudi ale fana bɛna taaliko kɛ nin yɔrɔ in na an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ insha Allah falyatafaddal mashkuran Traoré i ka suntigɛ bɛ kɛ sɔ ye bi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bafo ala karamɔgɔ ala ka hinɛ na Ibrahim Tangara ale tun b'a dɔ fɔ an ye a fɛ an ka kuma in kan sisan. B'a fɔ anw ye ko denmisɛnw aw k'a dɔn jɛɲɔgɔn sɔrɔ a k'o ye ala ka dɛmɛ dɔ ye maa dɔ k'i yɛrɛ dɛ jɛɲɔgɔn sɔrɔ ne a ko ala ka tawfiki don ala ka dɛmɛ ala ka fɛn don dɛmɛ dɔ k'a kɛ jɔn ye masala kalanden de yɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ e tɛ karamɔgɔ e yɛrɛ tɛ kalan dɔn e tɛ cɛ digi dɔn o ɲɔgɔn na e nana bɛ jinɛ ɲɛɲini ala k'e kɛrɛnkɛrɛ k'e bɛn ni karamɔgɔ faamuyalen ye o t'i kɛ kodɔn ye dɛ o ye ala ka kɛrɛnkɛrɛn de ye k'o k'i ye a b'a fɔ balimamuso denw ye alhamdulilayi rabbil alamin u ye ala y'o kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ye dɔnni ɲɛnama sahalen de bɛ ba ka ta ka se o ma ala ka fɛrɛ jumɛn ɲa fana ala ka fɛrɛ ye walawala nin cogo min i bɛ taa sɔrɔ
fɛn dɔ bɛ kuranɛ na nka a bɛ kuranɛ na ni cogoya min ye mɔgɔw y'a yɛlɛma de nka ɲɔgɔn jagosi ni jumɛn ye a tɛ kuranɛ na wa n'a bɛ kuranɛ na ka ban awa b'a la k'a sɔrɔ a bɛ kuranɛ na cogo min segu bila k'a walawala ɲɛ o cogoya la de bɛɛ bɛ se k'a walawala ta wa bɛɛ nana kɛlɛ ala kɛrɛfɛ nka a tun b'a kɛ aubergine de la dɔw yɛrɛ tigɛ saba bɛ ɲɛna yɛrɛ mɛ n'a fɔ sisan a b'a fɔ ko dɔw ye a ye baya kɛ bayatu Ridwan o kɛra de ala kɛra ka kilo minɛ k'u datugu a tatɔ umra kɛ a ye ci bila ka taa fɔ makankaw ye k'a bɛna ala ka na umra de u sina kɛ kilo yɛrɛ minɛ k'olu datugu jaabi ti kɛ sisan a fɔra a kila ka na sira wɛrɛ fɛ ko u y'a ka kilo minɛ k'olu fa olu ye maa dalayiri yɛrɛ dan tun ye arabu fɛ wa mɔgɔ minnu dara fana u dɔnba ɲɛnamaw de don k'a fɔ k'olu fagara ala kɛra a ye a juru tɔɔrɔ la a ye mɔgɔ wele ka taa ntɔmɔju dɔ kɔrɔ k'u ka na ka na lawuri d'ale ma bi o kuma magaminɛ yɛrɛ bi walima olu bɛ ka ban o kuma o lawuri tali kunnafoni selen magankaw ma u siranna u ye ciden ninnu bila k'a fɔ k'u ma fa dɛ k'u ma fa dɛ o kuma olu mɛnnen min kɛ dɔ sɔrɔ kɛ ala kɛra ka sɔrɔ ka nisɔndiya o kuma o de bayatu Ridwani ye o ka sɔrɔ ka nisɔndiya sisan ka sɔrɔ ka bɛnkan de ta o ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan tan ka fɔ bɛɛ k'o respecté n'ala sɔnna ma u tɛ se ɲɔgɔn ma o kɔfɛ kumana kunta surunyana olu de nana o cɛ mankanw de nana o cɛ ni ala kɛra sɔrɔla ka na mankan minɛ ka kɛ dumuni k'a yɛlɛma fɛn de sɔrɔla nin baya in a kɛra nin hukumu in de kɔnɔ sisan nin y'a sababu de ye a ye dɔw fana ta baya kɛ delili man ɲi silamɛya kɔnɔ ka fɔ k'u ka lawuri taalen ye olu ka fantanya ko kunna ye u kɛra mɔgɔ deli u si bɛɛ kɔnɔ k'ale b'a diinɛ sangada ta yen kɛ deli nɔgɔya kɔ dɔw y'o lawuri ta hali n'u k'u yɛrɛ u ka so kan ni busan bɛ yen u t'a fɔ ko karisa ɲɛmakɛ nɔ ko ko ye ko ye deli a bɛ jigin tuguni de ale tɛna mɔgɔ deli bilen ale ye lawuri ta ala kɛra ko a tɛ ma deli o fana baya dɔ ye Madinɛ sigi tile kɛlɛ fana tun bɛ Madinɛ fantanya bɛ yen ala kɛra bɛna kuma min na dɔw yɛrɛ nana Madinɛ n'u kun nana bana b'u minɛ a banaw ka gɛlɛn kosɛbɛ fo Madinɛ sigi tun b'a caman kɛ yen ala kɛra b'a fɔ ka sabali dɔw yɛrɛ ye kɛɲɛ kɛ ko ale tɛ sabali fiyewu o kɛɲɛ ka bɔ a ko alimadina ye tan fi khabasaha kama tan fi kirul khabasa hadith ko Madinɛ ye filɛ nin ye fana deli da ye ko Madinɛ ye dugu ye a b'a a folofɛnw a b'olu de fiyɛ ka bɔ yen i n'a fɔ ni fanfiko fiyɛla a ka fanko fiyɛ cogo min ka nɛgɛbɔ bɔ a la fɛn minnu bɛ taa cogo min na ko Madinɛ fana de b'o kɛ mɔgɔ dɔw bɛ a b'o k'olu la ya faamu a ye cɛ ma se ka kunbɛ o nka ala kɛra ni dugawu de kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ se ka sigi a gɛlɛya kan ni mɔgɔ minnu seginna a gɛlɛya kan a ye lawuri tawli albayatu ala al-muqama fil madina minnu bɛ se ka sigi a gɛlɛya kan a ye lawuri ta fɔ olu fana ye a bɛ n'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dɔ la lahara jɔ dɔn kosɛbɛ n'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dɔ la nin n'a ɲɔgɔnnaw ni caman bɛ sisan ne sisan ko baya bɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ nin tɛ ninnu ye fɛn kelen ye wa wa ɲɔgɔnna tɔ caman ma a b'a fɔ ye ko 100 ni kɔ 131 ne y'a sigi sisan i b'a sɔrɔ qualité de don n'a fɔ ne ko ne ye foro da bamanankan de bɛ ye furu jumɛn da tɛ foro ten
ye nyoda ye ola o ye furuda ye furuda mufuru akata tigawa furu wala de baya ko de biki kuma ba la de anga dugo ga shi kai to wala ni bi ga o ye ni so bi de ka di o yera farando de ma awa sai o kere ni ku ba play ga ta ka tu anu de mabo ala kere no yi ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم نقول بودو ان الحمد لله رب العالمين. ايوه ان شاء الله. ايوه نحن في باب العلم وفي باب الانصاف. donc an sera ni yɔrɔ in na ne yɛrɛ de ye karamɔgɔkɛ lajɔ parce que an bɛ babu min na an bɛ majlisu min na an y'a fɔ an ɲɛna fɛn caman de bɛ kalan kɔnɔ tiɲɛ don an sigi kun ye kuranɛ tafsiru ye mais i b'a ye tafsiru in kɔnɔna na da bɛ se tuma dɔ la tawhidu ma da bɛ se fɛn wɛrɛw ma usulul fiqh ma donc an ye nin yɔrɔ in fɔ yaasa k'a walawala parce que an b'a jigin an bɛ hɛrɛ de jigin ni ye sini e yɛrɛ fana ye mufassiru ye k'i t'u ka tafsiru kɛnɛ kan ni ɲininkali bɛ se ka kɛ kan fɛn tɔgɔ foli kuranɛ kɔnɔna na o t'a yira k'a fɔ ko dagara dɛ Allahu akbar. donc karamɔgɔkɛ da sera ma sisan kafubaya nana yɔrɔ min na diinɛ kɔnɔna na yɔrɔ 130 ani yɔrɔ 1 ni si ma silamɛya don kan kɛ nin ye Allahu akbar. an ye yɛrɛ b'an wasa dɔrɔn a ko iza ja'aka al-mu'minat n'a tun ko de iza ja'aka an-nisa'u yubayyi'naka a tun bɛ kɛ silamɛya don kan ye ni muso nana i ma ko bɛna bayi a k'i fɛ a ko ten de wa a ko muminu dɔnnibagaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a la muminiya ale bɛ silamɛya sanfɛ wala silamɛya o de bɛ muminiya sanfɛ kuranɛ nasi b'a fila bɛɛ kɛ i b'a ye ba bɛ wɛrɛ ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun ni yana aya in ta a ye mun de bila sanfɛ الإسلام أيوه الفرق يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيوة أحلرك في آية دور لبلته قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم ويرون مبلغا يفعل إيمانيا. donc là mumunu do folo yaro kana ni ɲininkali kɛ yaro kana kira ma idha ja'aka almu'minatu yubayyi'naka aya in fana anana suratul mumtahina aya labandu a jigira kira kan contexte min na munasaba min na karamɔgɔkɛ y'a ɲɛf'i ɲɛna sisan k'a kɛ hakili to o de la a jigira kun jumɛn de kama ni layiru wɔɔrɔ jigira kun min kama a y'a walawala ye sisan o tuma na majlisu kɔnɔna na yan an bɛ jɔ yɔrɔ in na yan ka nin walawala k'a ɲɛfɔ an ka taabolo tɛ ka taabolo dɔ lagosi la taabolo caman de bɛ majlisu la yan minnu yɛrɛ tɛ taabolo kelen caman de bɛ majlisu la yan kana miiri karamɔgɔkɛ ka fɔ lagosili ɲɛsili ka masabu ma i ka taabolo ma a ma dabɔ o kama an b'a fɛ ka ɲɛfɔli dɔrɔn de kɛ ala k'an ni sababa bɛn ala k'an ni sababa bɛn n'i y'a bila u kunna ten cogo la i filila donc n'a sɔrɔ a digirila cogo dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dɔnni babu de kɔnɔna na an b'a fɛ ka walawalali dɔ de kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen sababa bɛn silamɛya ala k'a taa ɲɛ silamɛya ala k'a taa ɲɛ halisa ala k'an jidi dɔnni na halisa ala k'an jidi dɔnni na wala nin de ye kuma ye. أيها سليمان الذين ينفقون في السراء والضراء معمول من فقاتك في السراء نغيواتي والضراء يعني ترواتي والكاظمين الغيظ أنا معمول من دم جلن كنو والعافين عن الناس أنا معمول من يعفى مغوما والله يحب المحسنين أنا من من كلو فرد مراتب الإحسان والذين إذا فعلوا فاحشة أنا معمول من من يكجوك أو ظلموا أنفسهم والما هو يركون توني ذكروا الله وحجر بيجي على الله استغفروا لذنوبهم على يعفى أبو سيدنا جرو على دينك جرمو يعفى لله
ومن يغفر الذنوب إلا الله ko jende bi jurumu ya ko na kara alay ولم يصروا على ما فعلوا Sulaiman joyam arja ayatin fil Quran aya min jigi bi adama den jigi sigi katama Quran aya bega ode ni aha wallazina idza fa'alu fatihatan mamunum bi nu yoko jugu ke uko ni aya jigi na domi iblis sakulela daw ka bugrita ka skuraka abuka fo to ya wailata shaytana ko be du ko ka tele dele non ko bala ko iblis ka kara to ya fala iblis ka mission chena du ko ka apale le bina ka dama den ko li ka kibla ko jugo modele bere dele na ko ala ale jigi tigele ko kuma de fo niye ko ko mamun be nu ya ni ko jugo ke wal ma hu ya kun tonye nu ya ala ko suma fastaghfirullah li zunubin ka ala ya fadiru ka jurumi ko la jenu bi jurmu ya ba fara kara ala ko ale ka bara o ka tubi siya kele ka fastaghfirullah ko ale ka bara bere dele kala kira Allahu akbar ko ale iblis abu kasiri la ko na kaduna minke ko abuna boni plan were ko ni aya yera bu shiga ni aya yera la kina dala dongo bu to ko jugulo ke ala yera ya fadeli Allahu akbar to faja min babi maza ashubahat ko ni aya yera do fasara won yana de idi dala ka wala yera te idi dala ka do ala yera ya fadeli kanu re kula wala kad sabata alaykum iblisu zannahu ayu sarawa musa bakara nene fodo da banga kubuka mo suka ko jugo ka ala de yako ko ne ko kuma te ala ko jugo di ko wallazina idza fa'alu fahishatan ma'mun bi ko jugo ke ظلموا أنفسهم wala mo yara kun to nye ذكروا الله ko hadiri diga ala la kala ko suma فاستغفروا ko ya لذنوبهم bela jere ne ala de ko ala ya fa de ko jurumu na hadisa ko no islamu mana ko jugo ke ni hadiri diga ala la ka sendi ta ka wuli karaka flasheli ka ala ya fa de ala ka ya fi ga jurumu ko ala bisi ga jurumu ya fa uka jaga mana na hadisul kursi kono ala ba bolo korota kullu yawmin suwosu aba bolo foni li yatuba musiul layli ha aba yabsut yadahu bin nahar li yatuba musiul layl wa yabsut yadahu bil layl li yatuba musiul nahar aba bolo fense sufe ko mamuni ko juke diklena ko ala bolo fense le be jolle be tubi ni da tubi mine Allahu akbar jonde bina ala debi ngiga wele jabi jonde bina ala yafa debi ngiga jurumu yafa mun de ke suwosu Allahu akbar kine wopi fuka ta dugo kolo wuli ni mega domo to ha ona sena abakara yafa ka hadisa kono akotogodi ni aya akotogodi ولم يصروا على ما فعلوا wala yusirru akuma dumi ala ma fa'alu yeminga wa hum ya'lamuna ka so yara bato kuma dumi akan de sena abakar de kuma ran yara ka o sena abakar ni na ba ma wal israr ko dumi ye dumi ale ko akula israra ma al istighfar الله أكبر walau karrarahu 70 marra الله أكبر ka ko dumu ke abina pala ya fama abi ya fa ka ke tuguni ala ya fama abi ya fa ka ke tuguni ala ya fama abi ya fa ka ke tuguni ala ya fama abi ya fa ko fo si bi woron la antake bi ka ya fa deli ki ma dunya ka biyo الله أكبر ma asarra man istaghfara Allah kuma ma dumi jurmuka ma min be na ya ala ya fa deli ala bi ka jurmu wuli to ko na ko so bay hakili bala ki ko dugu ke o de la voilà c'est ça nafsul lawama o de la ni yoroina ustaz adam karabe dongo ay hadisul qudsi min fo hala voilà ay hadisul qudsi min fo dongo amma ko hadisul qudsi ka sharha ga fo hadisul qudsi mo tama ya ni ngalike donc en plat place là inshallah سليمان هذا دكتور ما الحديث القدسي قدسية الحديث على يربك حديثا فكراي direct جبريل بلا واسطة أبا فكراي كرا بالله ودون فلاني أفضل مع الحديث القدسي بسم الله عبدي
إما هذا سلوك السلم من شامل من الله بين أبدا من الجمع عبدي والما أبدا من الجمع يا ابن آدم عبدي أنا كم نجوم انظر إلى السماء وارتفاعها كيف سانكولو في وارتفاعها أنا قرأت لي رفع سمكها وأغطش ليلها إذا سانكولو في وارتفاعها أنا قرأت لي أبدي بين كل سماء وأخرى 500 عام rakote ka bo sankolo kelena kata sankolo kelena abu be sanke maduru tamale sanke maduru boli tan sumalen dere min hajari saldil hawi farakuru bil filile abuka vitesse sa sanke maduru na sanke maduru bita daga chodora asura sera sankolo falala abu boli da mene tuni kata fulana ma tipo sankolo fula warti fari kana korata hal tara min futur enye ba wolala إذا سيجعل فلتقولي كرتين سيطلع ينقلب إليك البصر خاشعا وهو بصير إتبو يالو أما إذا سنقول فلت وارتفاعها نقرة لي وإلى الشمس وشعائها إذا كليف لك أنا ريون وشعائها ريون مبكي لا يريافو كدن كرو يا سبتي بي lumière ni nubo kila ode nambi topatu ambanga energy bela gilen sama kabwa ode yaro kile ka jan ka boya ka ta kile la ça fait 150 millions de kilomètres kilomètres millions kena ni millions biduru yaro ka jan de kala 384 kilomètres kana kile la jawa shuaiha anayele dala ka sela dala ni ya ba ni duka e ko jamate tabakatu bi hunaka tabakatu atoka di datugulo ni be munu ka datugu tabakatu ozone wa tabakatu ionosphere ka datugu a chaleur kana an halaki du ko loka ni bela jelena ala di ko kana laje tika baw laje wa muwajaha ana wa yabaw وإلى الأفلاك ومدارها إكا بلانيت laje no le dolo yo wa madariha anugo munu koli munu kono kullun fi falakin bela jele mi kan noni ko lu kono ala mi ka ikan munu fle ko وإلى الأرض واتساعها tika du kono fana fle wattisaiha ani du kono fere وإلى الجبال وشموخها ika kulu laje jibalun wa shumukha jibal shamikhat ika kulu na janyo laje talma kulu yara mo ka ba la tu tara kirani nga wa yasalunaka anil jibal kul yansifuha rabbi aba mugu la harajo wa yazaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amata وإلى كل ظاهر وكامن ha kosobe ko janyo be kulu la sante iba nyogo ya duguma ko wa ila kulli maza وإلى كل ظاهر وكامن فوق بيمبي نو كان بغيني ني نيباي نمبا فما كو عالم الملك والى كل كامن ان فوق بي نو دوغول نو ني نتاي نمبا فما كو عالم الملكوت تيغا فلي كاتا ني بلا وإلى كل متحرك وساكن تيغا فلي كاتا فن منو بي على كدان فونا منو بي لما كان على كدان فن منو بي لما الكل يشهد بجلال كل بلا جلل مشيرانا لي على كان مسايا ولو بلا جلل دي سبتي كان على كدان فلي ويعلن بذكر نون بلا جلل على كسماني باني ولا يغفل عن ذكر نون سيتي على كسماني كو عبد akonga jo abuka yite fadile ke yini bela jere fula ka bank mamina kiyo ya أشكرك وتنساني akone ala de bin kosmo dumo de nebuka nyina na ala ko وأشكرك ولا تخشاني ni ala de bin sudraitik sane aranye لو أمرت الأرض akone du kolo ya maria ibika de kota du kolo ninka لو أمرت الأرض ni du kolo ya maria لابتلعتك في ibika بيتك ni abin kunu ibika ni kota du kolo ninka ama sene alama de bi du kolo ga ya maria bi kunu ga dibina ikono ولو أمرت البحار akone ni badu ya maria لأغرقتك في ni ماء do na bala babi tunu ibitumo ولكن nga أؤجلك إلى أجل أجل kone ala de munu masai mbi sumaya ka wati dima ka wati dansige ka ta wati ma wati mi nya dansige nga se kono وإلى وقت وقفت mita rendez-vous dima ka ta wati la wati mi ninyo sebeiye ولا بد لك ولكل نفس من المرور بين يدي والوقوف بين يدي ako wajibi do ate wuli fiyew o ye wuli bali ni kelin gelen bela gelen mi temene nya kun klena na la ara jodo ne ala nya kun klena أعد عليك أعمالك
ni ka baara bɛɛ lajɛlen jate ye kelen kelen k'i hakili jigi ye ko ko min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen f'i ye fo ni yɛrɛ danganen sɔrɔ ne halakira ni ne bɛna don halaki so kɔnɔ sisan o de ye bawari ye wa ahallu qawmahum daral bawari halaki so i yɛrɛ jigi tigɛra ne bɛ taa jahanama kɔnɔ sisan n'o ye halaki so i yɛrɛ dara la a ye fɛn o fɛn min k'a bɛɛ lajɛlen jateri la i ye nin kɛ nin don i ye nin kɛ nin don k'a bɛɛ jate i yɛrɛ ni mun ka kan ala t'i don jahanama kɔnɔ f'i k'a t'i n'a ka kan i yɛrɛ i ye digimɔɲɔgɔn kɛ ka kuɲɔgɔn kɛ k'a dɔn i yɛrɛ jahanama kɔnɔ den sisan a ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ale ala bɛ se k'a ka yafa boli kan ten a b'i sɔn a ka jɛn na a bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i kana ko zunu wallahi n'i ka jurumu n'i ka ko ayiwa girinbaw n y'a bɛɛ lajɛlen yafa i ye e de kama ne y'a fɔ ne yɛrɛ ma ko ne de ye bonya masa ye ne de ye yafa masa ye la ilaha illallah muhammadur rasulullah donc mama aya jiginna setana jigi tigɛra ka ban donc setana jigi tigɛlen a ko bon a bɛna jigi tuguni fɛn min ye o de ye sisan aya minnu yɛrɛ jiginna n'o bɛ adamadenw jigi sigi an ka ala yafa deli an ka jurumu na ko an tɛna dɔw la bilen yɛrɛ Allahu akbar a ye taa se bi ta waati ka so ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim ko maa minnu bɛ nin kɛ olu ka sara ni yafa ye ka bɔ u ma yɔrɔ wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar ani aljana min kɔɲɔ b'u bolo aljana min sangaso kɔrɔ khalidina fiha ala k'u ka dumuniw kɔtɔrɔlen don aljana kɔnɔ al-amilin ala ko baarakɛlaw ka sara nɛɛma na n'o ye aljana ye ala k'a nɔgɔya ye qad khalat min qablikum sunanun ala ko taabolo de tɛmɛna ka kɔ nin ye dɛ fasiru fil ardi taabolo de tɛmɛna ka kɔ aw ɲɛ a ye taama dugukolo kan انظروا كيف كان عاقبة a ka المكذبين filɛ cidenw nkalontigɛbaw olu kɔ laban kɛra cogo di هذا بيان للناس nin ye balili de ye mɔgɔw ye وهدى وموعظة ani للمتقين kanda ani waju ala ɲɛfɛrabaw ye ولا تهنوا ولا تحزنوا silama wala tahinu wala tahzanu aw fari kana faga kana huzunu وأنتم الأعلون aw de ye sebaw ye إن كنتم مؤمنين n'a sɔrɔ a ye muminu ye kira bɛ ka nin de fɔ uhudu don wallahi wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin إن يمسسكم قرح ala ko ni jigonja ye aw sɔrɔ وقد مس القوم قرح مثله ala ko joginda ɲɔgɔnna fana ye mɔgɔw sɔrɔ ka fɔ aw ɲɛ وتلك الأيام نداولها ko بين tilka الناس. al-ayyam ako don ya ala ta de nudawilaha bayna nas aba yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi ka suru sini ka jan bi ka jan sini ka suru bi ka kɛnɛ sini bɛna kɛ banabaatɔ ye bi banabaatɔ sini olu bɛ kɛ maa kɛnɛbaatɔw ye bi dɛsɛbaatɔw olu bɛ kɛ sini setigiw ye bi setigiw olu bɛ kɛ sini dɛsɛbaatɔw ye a ko wa tilka al-ayyam don ya ala de ta ye nudawilaha bayna nas aba yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka d'a ye ala ka laban ko ɲuman ala ka d'a ma وليعلم الله الذين آمنوا fala ka mɔgɔ bangi maa minnu limaniyara ويتخذ منكم شهداء ala ka fɔ ala ka sayidu su minɛ bolo nin kɛra uhudu kɛlɛ de la uhudu kɛlɛ don silamɛw kun ye maa kɛmɛ wɔɔrɔ ani maa 50 kitabu dɔw y'a jira maa 500 ani maa 50 maa 70 de sar'o la wallahi uhudu kɛlɛ don maa 70 o de sara maa 200 ani maa 30 o joginen dalen don kɛlɛ kɔrɔ a ma ja dɛ uhudu don ma ja dɛ wallahi uhudu don ma ja wallahi والله لا يحب الظالمين ala ti yɛrɛ kuntɔ ɲɛnaw fɛ وليمحص الله الذين آمنوا ala bɛ fɛ ka mɔgɔ wolo maa minnu limaniyara ويمحق الكافرين ala bɛ ka kafuru barika ban أم حسبتم أن تدخلوا الجنة aw silamɛw ko yala a b'a jate k'a bɛ taa don alijɛnɛ kɔnɔ ten ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ka sɔrɔ ala ma bangaw cɛla maa minnu ye cɛsiri kɛ aw la ويعلم الصابرين ala ma sabalibaw bangaw la ka taa don alijɛnɛ kɔnɔ ten a ko ti kɛ dɛ wa fi ayatin ukhra walamma ya'tikum masalul lazina khalu min qablikum مستهم a bɛ البأس don ka fɔ taa don alijɛnɛ kɔnɔ fɛn m'o sɔrɔ min ye maa tɛmɛnen ɲɔgɔn sɔrɔ jumɛn y'o sɔrɔ masatuhum al-ba'sa wad-darra wa zulzilu gɛlɛyaw y'u sɔrɔ tɔɔrɔw y'u sɔrɔ banajugu fo ala ka jarabi dɔ de da i kan o bɛ k'i ka alijɛnɛ sara ye an b'a ɲini a fɛ n'a ye jarabi min dan k'a ta fanga ala k'a d'a ma ala k'a ta fanga ala k'a d'a ma nka i bɛ sigi k'a kɔnɔ dɛ silamɛ bɛɛ sigilen don ka nin kɔnɔ wallahi ولقد كنتم تمنون الموت k'aw silamɛ aw kun bɛ saya nata من قبل أن تلقوه k'a fɔ saya kunbɛli ɲɛ وقد رأيتموه sisan kɔni a ye saya ye ɲɛ وأنتم تنظرون bɛɛ ɲɛ b'a la n yɛrɛ ɲɛ b'a la n bɛ ka taa sa وما محمد إلا رسول olu kɛlɛ don kɛlɛ taga a kuntala surunya la
kira ay waslamaw ay kala kirnaw ayu sigi kuru sakala la ka kana jigi de kana jigi ako kala mana jere to kana jigi ala islamaw deme islamaw kafuru dogi asal Khalid ibn Walid abadu islamay la kolo anaka chebi wolum la ta ulu ko fe بدو ولا في الرواية 50 ما بدو ها أين كم خالد الدماء خالد نكا ما بيو لهم لا جنبت كذا نحن نفوق هذا الكلام لا تقول شو أقول شو ما هو كلام شيء الله أكبر أصلا سلامه جينا فسلامه يبالا وبكا غني مو تشيك هاكو بكا غني مو تشيك سامو ني واري جوني وكان نقول ما تو بكا تشيك أفرانيونكا أتما mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni kira ko olu ka to sanfɛ u kana jigin olu fana nana ye n'a ma jigin ni ninnu fana ye sanu ni fɛn bɛɛ lajɛlen ta anw ta bɛna kɛ jɔn ye olu minnu bɛ ye kalatigiw ye olu jiginna dɔrɔn Khalid k'a ka mɔgɔ ma k'an ka sura ko kɛlɛ cayara karamɔgɔkɛ a ma diya dɛ walahi bɛ taa kɛlɛ cayara silamɛw bolo yɔrɔ de la maa 70 sara silamɛw na ka maa 200 ani maa 30 k'olu jogin walahi nene kɛra uhudu don kan a sababu bɔra jumɛn na kira sɔsɔli kira ɲin karila don kira ɲin kankun cira don wallahi uhudu don asilamɛya nin bɛɛ kɔfɛ ka tila ka kɛ seifullahi al-maslum nka ye fɛn kelen ɲini ala fɛ ala m'o k'a ye fiye ala ma sɔn a ka kɛ sayidu su ye fiye ala m'o bonya d'a ma a bɛ sa don min na ako inni amutu fi firasi kama yamutu al-bahir ako ndalen fila mi saka dilan kan bi ina ko bahiru nya na be da cogo bin cogo mina kasa ako yoro siti ne Khalidu farla mi se kin bolo da yoro mi ni ma buru soko no sore bi kala to no sore ako ne ya ni nga sa kala kana de ka ako nga ala ma saydu su ya no ya ne ako fala na mata ayunu rujubana fala kana ni to sinya suma sa ba ni sa ba ni do da وما محمد إلا رسول وبين من جرينا تمامنا والله من دون ها الله أكبر كرايا فاتا صحابة جمعين يقول فداك بأبي وأمي سعد ما ولم يكن مكرا كورو توب دسرا يتوب بلجين فاكاتو ما فلاي أكو سعد ما أكو كمان نيبولا فيلي ينفعني باكي ما بو سعد تورا كافلي دورو ما فيلي تكو ما بافلي كيما ala ka kotere abi kumbeli ke ni o bana atona sisa abi kala kumbena bolo de kirala ko ka bolo sa kira ko ni mamin ba ka shaidi anyana ma shaidi sunya na ma du ko ka bi ta kama leni ali alhamdulillah sa Allahu akbar tawte mana aha ni garaw hudu do وما محمد إلا رسول الله بلا جرين الله جنسو ko kira sa uhudu do kira para chana sama do adoy mu bamuru bo so ara ko kira fatu nan ko nyana ma te bi ruma kira yo gara yu shuru ka do kan do buku faron tuko mu baro do ni mi ta tiga ta bi o do ne musa abu bo na umayr uhudu ka tara ko ko bale de bolo uhudu do musa abu bo na umayr Hamzah bin Safwan Rasulul Malaika malako Yusufu do gara uhudu do ni abaka ko na sola ajala ba no to alama ko ile agata jihadila ayi kilen ka ta jihadi kana na fadurai Allahu akbar ko na muso da ta bulo so kono yimo kala ba ne ko bi ta su to kra ko kai do de ko malako ka sample malako ba kan su ko la hazar Rasulul Malaika Allahu akbar malako ba kan su ko Musa bin Umar ale da rabota una na ka bolo kelentike kini bolo tigara ya mina ni mama bolo una na ka bolo flatike aya boma na disi ka drapo tuwa ya la Musa bin Umar ale fatule kila na jale bi sunko na ka wa min al mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi ako chago numunu na wala iru min ta'ala ya dafa faminhum man qada nahabahu do yuga sayaw yokiti Nako Musa bin Umar wa minhum man yantazir do bi kono dige wa ma badalu tabdila ala kuma fale foyi kaza Musa bin Umar bako ko ne gara uhudu kala la wa ma Muhammad illa rasulun unana ko to ko seda Muhammad sara
ala ko ma muhammadu ila rasul ko muhammadu rasulun ko muhammadu ala ka kidede قد خلت من قبله ko الرسل kidede chama ko na kiranye أفإن مات ni sada muhammadu na fatura au kutila wal ma ya fata انقلبتم على أعقابكم ya la amna siyasa no korona kafiri ala wa ومن سيدنا أبو بكر ينقلب قال على على عقبيه أقول والذي نفس أبو بكر بيده قال سيدنا أبو بكر كلنا على النبي مسامين بولو كيف نكرا فاتورة كلامنا أقول بلا جلين نبي تو كلامنا سيدنا أبو بكر الله أكبر مو أبو عبيدة عامر بن جراح على سيدنا عثمان يوم صار دم أوصل سيدنا عثمان كأقول سيدنا عثمان أقول لك أبصيني فين بيلي كان سامع ako ne badri ana kuntu mimman shahida badran ako ne badri kala ka kuma badri kala ka ako baya to redwanu be kaddo mina ako ne abu ubaida ako ne kumbiye na ako usman ate kunte ako uhudu do ko chawu mun sabatira ako ne kumbala ako mun isra mina ate kumbola na'am لما اسمع إلا رسول أكون محمد على كتير نحويا ما نافيا أفهمنا دون ما نافيا أنا درو نون بكل نافيا لم نافيك وما محمد يكون مبتدا إلا استثناء ملغات سقط عملها لدخول ما نافية في بداية الكلمة رسول خبر المبتدا إذا محمد رسول أما أقرب da ko Muhammad ala ka cire an ya rajin إلا رسول قد خلت Usman na Abu Ubaidah Amir bin Jarrah Abu Suranyana الثالث Aku lagi mai aku kai Badri شهيد بدر wala sai saudu awasuraka ako ne gafsani ni tan sabai ako Badr do ako cena ako Badr do ako kira kunale blagata ni $100 ako kira gachi ako na dikira gachi de imam sani yola de ako baya to Ridwan do ako kira kunye blagata ni $100 kira yara ya bolo ba ko ni Sayyidina Usman bolo ya be baya ake Usman bolo place la ako kira bolo gafsani bolo ako uhudu do akiyeni ko apambo la ko ngalaka ya parama imam sani ya ma mugadam alaka besa Allah قد خلت من قبله الرسل kire tamante kono Sayyidina Muhammad ni فإن مات أو قتل ako Sayyidina Muhammad na fatura wal man asara انقلبتم على أعقابكم ya awu sele awu se no koroga kafiri ala wa ومن ينقلب على عقبيه amene mami segre se no koroga ولن يضر الله شيئا ala toro foila وسيجزي الله الشاكرين ala bina barka da wa ala bina lu sarade ya la je ala telepon ne ba sampai filin suara la jona please be wrong bismillah Sulaiman anaka وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله alaka mangani ya kafatu illa bi iznillah ni suka fatu fana kan alaka jema sini sane alaka jema se kitaban alako bataku de do watu de sebene do muajjalan alaka maka lajeli kala kitaban seben famu de do muajjalan ka wati kala ni don sere bisa nete ni do masiti sare ومن يريد ثواب الدنيا نؤتيه منها jadi man ni dia sare ye family sola ومن يريد ثواب الآخرة نؤتيه منها jadi man billah har sare ye family sola وسنجزي الشاكرين alako barka da mau amen ulu sarade وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير وكأي من نبي أقول نبي من جل نبي قاتله نبي من يكلك معه ربيون أم سجدوا وفي قراءة أخرى وكأي من نبي قتل ها أمين ذكر بابا القراءات قلنا معرفة القراءات هذه مقدمة تفسير الله قصيرة أبيتنا أقول نبي من جل وكأي يا إسوا وكأي هكذا donc nahutu ko ka korom fade wa kam min nabiy wala alfatu bin malik tigere ba ko ala arba'ati lughat tinga ko fade kam min nabiy kun nabiy man joydol nabi kutila afara wal mo yakke
وكم من نبي أقول نبي من جل بل قاتل معه ربيون كثير معه ربيون كثير الأنبة جلبوا كمان مليون في فما وهنوا وفرما فقع لما أصابهم في سبيل الله فرما فقع على كثير على شيء وما ضعفوا وما لافوا وما استكانوا وما جاسي والله يحب الصابرين أمر سبالي بوفي وما كان قولهم وكما كما جدوي إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا ودرو يا بويان تيغا على جانا جرمو يا باني وإسرافنا في أمرنا أنا دانسا ولي أنا كونيونا وثبت أقدامنا على جانا سو سبتي أنا بولي وانصرنا على القوم الكافرين تيغا أون دمكافري جما كلوكا فآتاهم الله ثواب الدنيا أمني نتي على يسودنا سراينا ويغنيمة جما سر وحسن ثواب الله الآخرة هذا سراي ما نوي الجنة والله يحب المحسنين على بما كلاو فره يا أيها الذين آمنوا يا ما من من يرى إن تطيعوا الذين كفروا نا كافر لبتو يردوكم على أعقابكم وبأوس نوكرا كانوا كافر ياي فتنقلبوا خاسرين نكنا بالله من قال كما أبو نو يده بل الله مولاكم تو على دي أو جيجي وهو خير الناصرين على دي جنبه ولا صهير ماي سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب على من أسرنا كروم وجسكنا ما من كافر يرى بما أشركوا بالله كسبوا كوي فلان كبايا من كألالا ما لم ينزل به سلطانا بangine majigini fulan kebaya mi ومأواهم النار aku jiyore jahannam tasmai وبئس مثوى الظالمين ala ko fulan ka fu siyore ke juga rano jahannam ede ولقد صدقكم الله وعدا aku tena ala au nyetiga ka lahir la no ka ba au de me uhudo إذ تحسونهم بإذنه istahsunahum kamna nabiga kafirun num fagani ala gajje إذ تحسونهم بإذنه kamna nabiga kafirun num fagani ala gajje حتى إذا فشلتم hukma min na au salano au farfagara وتنازعتم في الأمر ay nyo so so konyo kuna kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay amariam ay nyo so so kira ka konyo kuna وعصيتم من بعد ما أراكم ay kira so so min badi ma arafu ma tuhibuna ala kelen ko ga fenjira ala bi fe min kanu na ya islamu dengena ko ga ganima sala tambela gelente ya isa wa kira wa munun ladi kaka na jigin ka bo ulu jigina ka bo gara Khalid bin Walid sallallahu alaihi wasallam kan barashana الله أكبر la galera wallahi منكم من يريد الدنيا منكم من يريد الدنيا مغبالا ما من نجنيه go ma banani kira ka sahaba do ko be ismu Sa'd bin Rabi'ata kira ko Islam ko jot dele bita Sa'd bin Rabi'ata lenye sa Abdullah ibn Mas'ud ko ne bita ya Rasulullah ale ko nye chei setigi bakundo na ko chama ko mabulu den chama babulu muso chama babulu atara la ja atara soro abi bana ba to nunna nga baka ni na kilo ko labana wallahi amin dina bo so de tamana dalen kan ku akama ko karsa ako sad ako kira de ko ngana ilaje na sari di nyana mo tela wala ma yusu tela ako ni tara kira be ati binga ko kirai ako wa inni la ajidu rihal janna ko nabi yoro min asane bi al janna kasane Allahu akbar kata ko kirai ko jazahu Allah khairan ma jaza bihi nabiyyan an ummati ala ka kira ala ka sara herala ala nabi man to saro kama dona herala tugomi ala ka kira saro herala Allahu akbar ni ci kata ko ana kabila mogoyi amma ko ta ko na so mogoyi amma ko ta ko na demaye amma ko ta ko na furla barakala kita ta ko na mogoyi ko tora kana kira sara antenge nya bulanya ni kami ukajana mai kono tora kana kira soro aslama roga ila bariha ay ni dati bi mo yoro bela ke Allahu akbar ma muso ni ngalike ma dew ni ngalike amanna ko ni ngalike non jey chowi Allahu akbar bismillah منكم من يريد الدنيا كما وباولا ما من دينفه ومنكم من يريد كما الآخرة وباولا ما من بالله حرفه ثم صرفكم عنه ala ya ujana ga bani bela gelema ليبتليكم ala bina ujarabi ولقد عفا عنكم ako ala ya farauma والله ذو فضل على المؤمنين ala ne zaman dia bati ge mu'minuka استسعدون ako kuma mena na islamo be ga boli ko tife ولا تلوون على أحد atika jenge masi dengele sikani fagali والرسول يدعوكم في أخراكم kira be ga islamo wala fa ukhrakum ko fe ta'ala ila rasulullah aina ala ga kide maslamo be kata
فأثابكم غما بغم ala ko gelaya aw soro ni kira muhammadu dusu kasili كي لا تهزموا على ما ala ko فاتكم kana husnu fami taraka uto ولا ما أصابكم akana husnu fami no aw soro والله خبير بما ala تعملون ibile masaya bi fami bara ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة ako nin dusu kasi gelen ko fe ala idana diga aw ka نعاسا wallahi bi moy mo do mi kira ka sahaba do be ako muru be na ka bale bolo she wolonula kena ba kana fulala muru be ka bale bolo she wolonula Allahu akbar يخشى طائفة منكم yaksha ta'ifatan min qabuka jama kulu do datu awla وطائفة قد أهمتهم mun so do أنفسهم ba fa mo ko nasibatu ale de ba muru fula fo se ko do ba wa sadri do na sadri ka wa nahari do na nahari ka ya rasulullah futara ko se atamana ka muso ta pete kam ba muru fo se ako kira ne kam ti ka yoro mi ne kam di ni ba muru bi turo di sina yoro mi ne di sini de muso Allahu akbar muso fana jawra ba islam ala de kam ko ko kana bladila aha ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا ala ko ko fa ani digini kawka adana yala min ba'd al-gham hami gelen ko fe amanatan ni dana digi no asan ko ke jimoy ka dawma ya sawa يخشى طائفة منكم o jama kulu do da tugula وطائفة قد أهمتهم ko jama أنفسهم kulu do lu ko ne bala doro lu nin ku doro ne kebe ku doro lu ne ba saya doro ne يظنون بالله غير الحق ظن lu الجاهلية ka fe mira ala la ghayra al-hadi mi chetanai zon al-jahiliyati jahiliya kai tigiya ala la ko de mira eski ala la akbar يقولون هل لنا من الأمر من شيء ko resi ko de doro ba mo ni ko nyai nawa قل إن الأمر كله لله afu ko ya bela jere ala tai يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك o tan bi dino do ninku na o timin bangi يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ba ko gona so ko so de ko ma mo ni ko nyai na ما قتلنا هذا wallahi an ko tisaya ati sedi قل لو كنتم في بيوتكم ala ko te hanna ba ko so ko no لبرز الذين كتب عليهم القتل la baraza allazina kutiba alaihim alqitalu fa qara amanabi la baraza allazina kutiba alaihi wallahi ko sarate bana mamun ka hanni di ga so ko no sonnunum be ala ra ko de wala kuntum fi burujin musayyada sana so ko no ko ngule vitrila fo ti se ka do yoramina ko ni saya sebini ka ibi bo o États-Unis nun ko no ka ti dayorola la baraza allazina kutiba alaihim alqatlu إلى مضجعهم saya sebenarnya manu kayak di daerah lah. Donc karena gitu lah kepo. Ani tar ni orang yang bisa ngasa. Kuni saya sebenarnya kan di sokono. Ibu bawa di daerah lain dah. Aha. وليبتلي الله بما في صدوركم Malah kalau jadi kan bawa tuskuna. وليمحص ما في Kan قلوبكم bawa tuskun kalau Arab ina ulama. والله عليم بذات الصدور Ada dia jadi masa itu tuskun kalau nana. إن الذين تولوا منكم Mamu yu kau dah awla kabuli. يوم التقى الجمعان Kalau dia fly nyongku bedomina. إنما استزلهم الشيطان Maka sababu ini setan ada uciane. ببعد ما كسبوا Kasababu kau ya kabara doi. ولقد عفى الله عنهم Bala ya faru masirna Usman ka kuma bila wala kada fa Allahu anhum ala ya faramai. Imam Zani blenda. Aha. إن الله غفور حليم Ala de ya fa masai ala de muni masai. Nana. Aserawa. Aha. يا أيها الذين آمنوا Ala ko ya mamuni liman yara. لا تكونوا كالذين كفروا Aga naga ina ko mo no mamunu kafir yara. قالوا لإخوانهم Ya ko barmawi. إذا ضربوا في الأرض Nandu wala zara kata ku ko ka tumani. أو كانوا غزا Wal manuru kala kanaka. لو كانوا عندنا ما Ya ماتوا ko lu ko mambo ya ko ko desawo. Ko Na sa ma ta ko ina ko. fa kafu. Aha. Ko ma ko te lu ko ko defaka. ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم Ah fa ko te nim sa uduskuna. والله يحيي ويميت Ala de nyere malike ala de fa kalike. والله بما تعملون Ala de بصير yele masabi fa min bara. ولئن قتلتم في سبيل الله Aku nau fakara ala kasirala. أو متم Wal mau darak gelaga kasau yarama. لمغفرة من الله ورحمة Aku ya apa kamu ala yaro anifine. ورحمة خير مما Kali يجمعون fine ka ore ka faka tema abu ka fan bela jelen ka fonyo ka. ولئن متم Ala kona au fatur dausa. أو قتلتم Wal mau yau faka. لا إلى الله تحشرون Aku ka kata ala de mare. فبما رحمة من الله لنت لهم Aku hine ka ala yaro kaso e Muhammadun makairan umma.
ولو كنت فظا غليظ القلب ولو كنت فظا نيكرا ما جوجو جوجي غليظ القلب ما مي ما نيغلا جلين لانفضوا من حولك والله اسلام بلا جلكم جنة بكو فاعف عنهم بس انا مريد جنة بوما واستغفر لهم إذا يا بدلوي وشاورهم في الامر iku sura nyonya inu gajega nyonya ke ika koyona فاذا عزمت medini sonda qamna fatawakkal ala Allah iki digi sama Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin ala digi sama bawfe إن ينصركم الله فلا غالب لكم ala ya awde me sebati awla ala ga andeme وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من ala ya بعده awle bu jende mi sega awde min ala tikelenya ala ga nalebu وعلى الله falyatawakkalul mu'minun mu'minu bela jele digi sama ala la صدق الله sallallahu alaihi wasallam